Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Plongez dans l'expérience gastronomique ultime au Sky Buffet, situé au cœur de Bamako, dans le quartier ACI 2000. Notre spacieux établissement peut accueillir jusqu'à 300 convives, offrant un cadre élégant et convivial pour toutes vos occasions spéciales, qu'il s'agisse de célébrations en famille, de dîners d'affaires ou de soirées entre amis. Découvrez notre carte variée mettant en avant une cuisine raffinée inspirée par des recettes traditionnelles révisitées avec une touche moderne. Ce qui distingue l'expérience au Sky Buffet, c'est l'atmosphère enchanteresse créée par notre décor exceptionnel. Chaque détail a été soigneusement pensé pour créer une atmosphère captivante, mêlant harmonieusement élégance et chaleur. Des saveurs authentiques, des ingrédients de qualité et une présentation soignée vous attendent à chaque buffet. Que vous soyez amateur de cuisine locale ou adepte de plats internationaux, notre buffet généreux saura combler toutes vos envies. Sky Buffet, c'est à l'ACI 2000, au 9e étage de l'immeuble Ibi Group. Pour réserver votre table ou obtenir plus d'informations sur nos services, n'hésitez pas à nous contacter au 71 92 92 31 ou au 61 92 92 31. Laissez-vous séduire par l'ambiance envoûtante du Sky Buffet, où chaque repas devient une expérience mémorable à partager. Assurance volontaire n'o ye yɛrɛ ɲɛsigi wale ye min sigira sen ka INPS fɛ ka ɲɛsi baarakɛlaw ma mun tɛ sariya kɔnɔna na ko ni baara in dabɔla ka se ka ni maa kofɔlen ninnu dɛmɛ u ka sɛgɛlafiɲɛbɔ waati la ale ni farigan ye u sɔrɔ. Ka tali kɛ joli di tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali wulikajɔw la Advance TV kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔw kɛ ka cɛba dɔw kumakanw sɔrɔ mun ye u joli di waati camana ka se ka maa wɛrɛw ni kisi. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye juin kalo tile 13 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na o kama an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV jabaraninso sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. Kunnafoni daminɛna k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali Conseil National de Transition bakurunba fɔla n'a bɛ wele ko CNT olu ye kala ta sarakisɛ dɔ ka sarakisɛ min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka musakaw la ni o ye u ka sarawaliw ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye min ye CNT maaw ye olu ka se ka caman bɔ u ka musakaw la ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲiniw ye ni o ye ka dɔ bɔ jamana ka dépensiw la. Anw ka ɲininikɛlaw Aissata Ba ale ni Musa Ɲangi olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada u fɛ. Parce que u ka jamana fɛ c'est vrai pression kun bɛ yen nɔ mais u yɛrɛ hakilina sɔrɔ u ka dɔ b'a la parce que jamana bɛ taabolo min kan bɛɛ ka kan k'i jɔyɔrɔ fa. Donc olu bolo ni dɔ bɔra la olu bɛ min bɔ a la donc o bɛ kɛ dɛmɛ ye ka se jamana ma et à travers les autorités du Mali.
donc jamana bɛ bolo min kan sisan nɔ surtout an bɛ kɛlɛ kɔnɔ n'an bɛ kɛlɛ kɔnɔ sɔrɔw bɛ yɔrɔ min na n'u ka ca donc n'olu ye hakilina sɔrɔ ka dɔ b'u ta la k'o di jamana ɲɛmɔgɔw kan walasa u ka dɔ fara u ka jamana nafolo kan walasa ka an ka kɛlɛkɛdenw olu dɛmɛ et en même temps jamana ka yiriwa ko fana sabati. Moi je pense que u y'o min kɛ vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye fasoden ɲuman kɛ. Bi n'o y'a fɔ ko olu yɛrɛ y'a ye ko député kelen kelenna bɛɛ CNT membre bɛ yen ko 80,80 kan ka bɔ u kun ani CNT bureau fana ko 100,000. Je crois que n'i y'o musaka ta ka da ɲɔgɔn ka calculer par mois kalo o kalo i b'a sɔrɔ wari caman de don a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ a bɛ se ka saniya lana jamana na a bɛ se ka fɛn caman kɛ mais an fɛ an bɛ sɛgɛn de la gɛlɛya bɛ yen mɔgɔw sɛgɛnlen de don Kami fana b'a ɲɛmɔgɔ tɔn de fɛ donc a tun ka ɲi i n'a fɔ burukinabew y'a kɛ cogoya min na sara tɛ olu ka membre du CNT ye jamana de b'a lajɛ wa hakɛ mun kan ka d'u ma u b'o ɲini ka d'u ma sara tɛ donc 400,000 ni anw fɛ o jijara mais anw fɛ jamana dɔ kan ka lajɛ sara tɛ u kan ka dɛmɛ dɔ de d'u ma jamana bɛ gɛlɛya de la o ko an ka muɲu an ka sabari an ka gɛlɛya kun donc gɛlɛya kun kan ka daminɛ faama kunda de la. Wari tɛ yen parce que an bɛ ka fɛn fɛn kɛ sisan an bɛ ka bɛɛ kɛ n'an yɛrɛ ka nafolo de donc partenaire tɛ yen nɔ k'a fɔ partenaire extérieur min b'an dɛmɛ o tɛ yen tuguni donc an bɛ ka fonctionner ni an yɛrɛ ka ressources de donc o ressources fitinin min b'an bolo donc il faut k'a ka gérer ka ɲɛ donc fɛn fɛn n'a ka bon État ka charge ma donc vraiment ka dɔ bɔ a la. Transition Assimi fo saya voilà mais CNT ko kɔni ne t'a la yɛrɛ de a man kan ka d'u ma yɛrɛ olu ka taa yɛrɛ de bana nafa foyi t'a la. Ayiwa an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ assurance volontaire ni o ye yɛrɛ ɲɛsigi wale min sigira sen ka INPS fɛ ka se ka baarakɛla dɔw dɛmɛ mun tɛ sariya kɔnɔna na ka sababu kɛ nin wale ninnu dabɔlen don cogo min na baarakɛla a kɛlen ko ka baara kɛ ka tɔrɔmɔɲɔ dɔw bila kɛrɛfɛ ko o de bɛ kɛ sababu ye n'a taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la waati min na ale de bɛ kɛ sababu ye ka a dɛmɛ a ka musakaw la ale ni farigan ye a sɔrɔ yasa ka faamuyali caman sɔrɔ na anw ka ɲininikɛla Astanso ale ni Mamadu Jalo olu ye wulikajɔw kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmadaw fɛ. Assurance volontaire n'o ye yɛrɛɲɛsigi ye kɛnyɛrɛye kɛbagaw fɛ n'u yɛrɛ ka laɲini ye nin waleya in bɛ sen na a bɛ san 30 bɔ min ɲɛsilen don baarakɛlaw ma minnu tɛ fonctionnaires ye. Depuis 99 ni régime bɛ yen nɔ mais a nana ye maliyɛnw fari fagalen don a la u t'a ɲɛdɔn n'i tɛ fɛn minnu ɲɛdɔn i fari bɛ faga a la alors que fɛnba de don ka ɲɛsin kɛnyɛrɛyew ma kɛrɛnkɛrɛnnen la kɛnyɛrɛyew fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u Mali kɔ kan n'i bɛ dɔrɔmɛ kɛ dɔrɔmɛ 2 ye i yamaruyalen don ka don ni régime na n'an b'a fɔ régime assurance volontaire. Assurance volontaire ale ye boloda yɔrɔ 5 ye ka kɛɲɛ ni assurew yɛrɛ ka sɔrɔ hakɛ ye walasa ka tɔnɔbɔbagaw dɛmɛ u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw la. N'i sɛgɛnna barika t'i la ka baara koro gɛlɛnw kɛ n'i ye san 15 sɔrɔ a cotisation sarali la e ni sɛgɛnnafiɲɛbɔ wari ka kan n'an b'a fɔ a ma ko pension. A nafa filanan ye fɛn mun fɛnɛ ye denw b'i bolo ala ye garijɛgɛ don denw la a den kelen kelen bɛɛ ka sara bɛ bɔ e bɛ cotisation mun bila kalo 3 o kalo 3 den kelen bɛ sara an bara 700 a nafa sabanan fɛnɛ fɛn mun ye o ye kɛnɛya mun bɛ d'i ma n'o bɛ fɔ ko carte amu o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ f'i ka don assurance volontaire in de la. Ka tali kɛ a nafaw la M. Dumbuya ye a tɔnɔbɔbaga dɔ ye min ka fɔ la assurance volontaire ye ale dɛmɛ kosɛbɛ a ka siniɲɛsigi kow la. N bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo ka INPS ɲɛmaaw fo ka nin hakilina ɲuman in na tɔnɔba 3 min n'an b'a sɔrɔ a fɔlɔ o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ sara ye n'o bɛ wele ko pension a filanan o ye den sara ye n'an b'a wele ko allocation familiale a sabanan o ye AMO ye n'an b'a wele ko assurance maladie ka furakɛli kɛ nɔgɔya la ko ni fura ye 1000 ko an ka taa 300 sara tɔ 700 ko olu b'a sara. An ka baro sen fɛ M. Daɲo ye weleweleda kɛ fasoden bɛɛ la ka ɲɛsin assurance ma. An ka ministre ye baara mun don an senkɔrɔ n'o ye Asaba Jalo Ture k'a yira jamanadenw na jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka kɛrɛfɛdɛn mun kɛlɛ a kɛrɛfɛdɛn taabolo a sira ɲuman a sira surun o ye ka don assurance volontaire in na pour que i ka se k'a tɔnɔw sɔrɔ
k'a yir'u la k'a fɔ n'i donna la a b'i ta fo ka taa se i ka saya ma. N'a i fatura k'i to a kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ to i kɔ olu fana bɛ se k'a tɔnɔnabɔ. San 15 yɛrɛ ɲɛsigi kɔfɛ Assuru ale bɛ se k'a ka ɲɛsigi tɔnɔbɔli daminɛ ni allocation familiale sɔrɔli ye ale ni kɛnɛya. O kama bɛɛ kan ka wuli k'i sen don nin ko la. I n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na Ibrahima Ture ale de ye laseliw kɛ. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ joli di ale don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali baaraw la. Joli dili ko ale ye wale de ye min bɛ kɛ sababu ye ka maa wɛrɛ ni kisi. O kama Advance TV ale kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔ kɛ maa dɔw bɛ yen mun bɛ u joli di kuma bɛɛ la yaasa ka maa wɛrɛw ni kisi. U ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Juin kalo tile 14 san o san ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ ta ka ɲɛsin maa mun bɛ t'u joli di yaasa ka se ka maa wɛrɛw ni lakisi. Karambe ale ye a ka joli di siɲɛ 49 kɛ ka kɛɲɛ ni ɲina 14 juin. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabiri san 2006 Karambe ale b'a joli di. A y'a jira k'a fɔ ko nin taabolo in kɛlen don ale yɛrɛ ka taabolo ye wa ale bolo wajibi de don. Ne y'o joli di min daminɛ n y'a ye k'a fɔ nafa de bɛ joli di in na sabula a bɛ kɛ sababuya ye ka niw kisi. Banginesa mɔgɔ ye ne ka numéro di muso dɔ ma a ye n wele su 22h30 a ka den tun bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn la dugu jɛra den mago tun bɛ joli min na ne ye B+ ye den y'a ye ne solila ka taa a don muso kasira a ɲɛji la ne yɛrɛ kasira a nɔfɛ n ye n ka jeli di a taara ten telefɔni kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ an tununa ɲɔgɔn na nka n b'a dɔn ni den kɔrɔbayara ni ba y'a fɔ a den ye ko dɔ de y'a jeli di e fitininama ma o kɛra sababu ye k'i ni kisi a bɛ se ka kɛ den in bɛ jeli di a b'a waleyali daminɛ. Karambe ka fara bagayogo ka olu ye maaw ye mun bɛ taa o joli di ka sɔrɔ maa ma ɲini u fɛ ka sababu kɛ olu ka yecogo la wale don min ye ala kama baara ye. Bon min ye ne bila ne ka se ka jeli in dili la parce que jeli dili ye dɛmɛ dɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la Alahu Taala yɛrɛ ko n'i ye jeli kelen di i ye nin kelen kisi ale Ala yɛrɛ de b'o o baraji sɛbɛn i ye sabula n'i ye jeli di i ye nin de kisi. Bon mɔgɔ ka jeli tɛ se ka kɛ mɔgɔ la i ni mɔgɔ min tɛ jeli kelen ye an dun fɛ yan mɔgɔ min ni mɔgɔ min ye jeli kelen ye olu de ye balimamaw ye donc i jeli tɛ se ka kɛ mɔgɔ si la ni balimaw tɛ. Centre national de transfusion sanguine ni o ye joli diyɔrɔ cakɛda bonda ye Mali la olu ye a yira k'a fɔ ni maaw nana u joli dili la ko olu ka baara fɔlɔ ye min ye o ye ka joli dibaga yɛrɛ ka kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ a tigi joli la. O kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ joli yɛrɛ dili k'a ka ɲi joli yɛrɛ dibaga ma. Mɔgɔ mun bɛ joli di non seulement i bɛ joli di adamaden ɲɔgɔn ma k'a ni kisi en même temps joli di ka ɲi jolidila yɛrɛ ma parce que n'i bɛ to ka joli di i kɛ o kɛ ka joli di analyse dɔw bɛ k'i ye c'est-à-dire joli dilen kɔfɛ an bɛ joli sɛgɛsɛgɛ an bɛ sida joli sɛgɛsɛgɛ kɛ hépatite B hépatite C n'o biyɛn dimi o ni syphilis an b'olu joli sɛgɛsɛgɛ kɛ donc n'i bɛ joli di a b'a to i bɛ ni kisi en même temps fɛnɛ i bɛ kunnafoni sɔrɔ i ka fɛn kan résultat kan n ye bana minnu tɔgɔ fɔ i bɛ kunnafoni sɔrɔ olu kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ tiɲɛ don maaw kɔni bɛ taa o joli di ko nka hali bi mako kɔni bɛ joli la o kama ko bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to joli di la. O y'a jira k'a fɔ cɛlamaw ko olu bɛ se k'u joli di kalo 3 o kalo 3 min ye musolakaw ye kalo 4 o kalo 4 wa u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ n'i ye joli di kalo 3 o kalo 3 a dɔ k'a fɔ i ye maa 3 fɛnɛ ni lakisi. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Coupe du Mali muso kunda ale quart de finale hukumu kɔnɔna na AS Police ale ni Amazon C5 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan in kun cɛra min ye Amazon C5 ale ka sebaya la 2-1 Kajatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. An ka jamana walanba an balakaw ta fanfɛla sa quart de finale dolantan hukumu kɔnɔ ni maaw kun sigilen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ o kun bɛ tali kɛ AS Police ale ni Amazon commune 5 ka ɲɔgɔn sɔrɔ in kan ka sababuya kɛ ni dolantan kofɔlen bilali donna nataw la ka d'a kan ni dolantan jɛkulu fila ninnu ka dolantanaw sen kun bɛ équipe nationale dolantan kunna mun kɛra Mauritaniekaw fɛ yen. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ ko AS Police de doncogo bɛ ɲɛ u bɛ wulikajɔw kɛ wa ka gɛlɛyaba ta ka lase Amazon ma. Nga AS Police ka wulikajɔ tɛmɛnen kɔ Amazon fɛnɛ de bɛna don dolantan kɔnɔ ka bagabagaliw kɛ u fɛnɛ bɛna cɛliyara occasion dɔ sɔrɔ nga Awa Tarawele sen tɛ ja jɔda la an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi filani bi la 0-0 tago filanan baaraw bɛ daminɛ wulikajɔ bɛ bonya kokura AS Police de fanfɛ ko tago fɔlɔ wagatiw o la Kajatu Jabate ale bɛna taa cɛlu sɔrɔ ka don sanga 51 kuma o cɛlu dolen funtɛnu bɛna kɛ dolantan kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka carton bilenman 2 di ni kelen yɛrɛ bɛ di Worikiya Tunkara ma AS Police fanfɛla la ani Awa Magasa Amazon commune 5
Dolanta jakulu kelen tan Amazon ne bena wuli ka jɔ kɛ ka bagabagalu kɛ u bena ta AS Police ka celu ji bɔ u ka jalatigi fɛ n'o ye Aissata Tapile sanga 64 kuma. Dolanta kelen filani be kelen ani kelen commune 5 musolakaw de be wuli ka jɔ kɛ kokura o bena celu filana occasion dɔ sɔrɔ nga Aissata Togo sente ja jɔda la. O tɛmɛnen sanga 73 kuma Aissata Togo kelen bena celu filana sɔrɔ ka don Amazon fanfɛ. Ɲɔgɔn sɔrɔ be kuncɛ n'o jaabi fila ni kelen ka taa Amazon commune 5 kanuna. Ni ye fɛn kɛ min na l'année suivante i ka se ka yɛlɛ o sanfɛ a bɛ fɔ o de ma ko progression bɛ baara kɔnɔna na mais n'i ma se o niveau ma t'a sɔrɔ ko dɔw de y'a jɛ donc an b'a essayer ka olu ko ninnu o sigi sen kan pour que an bɛ se ka ɲɛfɛla sɔrɔ tuguni cogo min na. En même temps ni polisi bɛ pôle kelen na championnat na an ye aller retour ta an y'u ci ale la retour la o y'an ci u ye confiance dɔ d'u ma et puis fana u ka position ma ɲi dɔɔni championnat na Togo bɛɛ la u tun b'o min da Kudji Mali kan an tun b'o dɔn depuis nin tɛ an y'o de labɛn kosɛbɛ Ala y'an dɛmɛ an sera ka gagner bi vraiment n bɛ n ka ballontannaw fo ka n ka supporters fo. Ni sɛbɛn bɛ kɛ sababu ye ka Amazon kɛ ka tike sɔrɔ ka taa demi-finale kɛnɛ kan ni dolantan jɛkulu dɔw bɛ ka kɔrɔ i n'a fɔ AS Mande, AS Real de Bamako ani ISFAS. Nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na an ka ɲininikɛla ni o ye Aminatu Traore ale ye mun sɔrɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Jalo ale b'o lakale an ye an ka ɲɛmada o fɛ. San 26 bɛjɛ fanga ale ɲɛnɛmaya seli o kɛra Nigeriakaw fɛ Lagos ale dugu kɔnɔ fo ka taa se Abuja ma. O baara ninnu kɛra sababu ye fɛn min jamanaden dɔw olu bɔra k'u ka dusumakasa yira ka da jamana maracogo kan an bɛ wagati minɛ ko sisan ani fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ jamanadenw kan an bɛ don min na i ko bi. O kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw u ye fɛɛrɛ kɛ finitigilaka maa caman ni k'olu cari walasa ni jamakulu ninnu u kana se ka kɛ sababu ye min ye ka mankan wuli jamana kɔnɔna la. Afrique du Sud jamana kɔnɔna la maa 78 olu kɔni tanyana ka sababu kɛ ji ka walankatali ye. U y'a yira k'a fɔ nin ji walankatali min filɛ nin a kɛra yɔrɔ min na o de bɛ wele Cap du Sud n'o ye Afrique du Sud jamana fan dɔ ye. Min sababu bɔra fɛn min ye neige caya kojugu ye Afrique du Sud jamana kɔnɔna la dɔgɔkun laban tɛmɛlen ninnu na. U y'a yira k'a fɔ maa 100 caman olu kɔni y'u sigiyɔrɔw bila n'olu taara sigi fan wɛrɛ fɛ walasa u bɛ se ka kisi ji kɔlɔlɔw ma. En jamana kɔnɔna la avion bin dɔ kɛra sababu ye fɛn min ye ka maa 265 ni k'olu bɔni u ɲin na. O avion bin a kɛra araba tɛmɛlen fɛn min ye Boeing 787 compagnie mun bɛ yen n'a bɛ wele India olu ka pankuru dɔ don a wulila ka bɔ aéroport kɔnɔ a ma sangani bɔ pankuru in a taara dafiri maaw sigiyɔrɔw la. Maa 265 olu kɔni tangara nin ko in senfɛ. Ni gouvernement ma ɲɛma a ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ ni kasara in kɛra kɔlɔlɔba ye jamana ma min ɲɔgɔnma deli ka kɛ. A yirala k'a fɔ maa kelen ni kisira nin pankuru in kɔnɔ jamaw la. Israel jamana ale kɔni ye fɛn min ye bɔmjugu ni k'olu ta ka Iran jamana fan caman sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw olu dagayɔrɔ. Fɛn min ye avion de chasse 200 bɔɲɔnko olu kɔni ye bɔmjugu firi Iran jamana kɔnɔ min kɛra sababu ye ka u ka finitigilaka ɲɛma maa caman ni k'o tanya ani fɛnɛ ka se ka fɛn min ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye bagabagayɔrɔw ye Iran jamana kɔnɔ ni k'olu caman tiɲɛ. Irankaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin waleya in ye fɛn ye kɛlɛtigɛ wale don min tɛna to tasarabaliya ye. Hali n'o y'a sɔrɔ Israel premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu kɔni kɛra nimisi wasa ye Israel jamana ale ma. Nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a lajɛli ko ɲuman na k'a ɲini aw fɛ aw ka to aw nɔ na ka sababu kɛ nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛlen ni saga 35 ye ani Ayise Kida bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nazarakan kɛnɛ kan n b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Plongez dans l'expérience gastronomique ultime au Sky Buffet, situé au cœur de Bamako, dans le quartier ACI 2000. Notre spacieux établissement peut accueillir jusqu'à 300 convives, offrant un cadre élégant et convivial pour toutes vos occasions spéciales, qu'il s'agisse de célébrations en famille, de dîners d'affaires ou de soirées entre amis.
Découvrez notre carte variée mettant en avant une cuisine raffinée inspirée par des recettes traditionnelles révisitées avec une touche moderne. Ce qui distingue l'expérience au Sky Buffet, c'est l'atmosphère enchanteresse créée par notre décor exceptionnel. Chaque détail a été soigneusement pensé pour créer une atmosphère captivante, mêlant harmonieusement élégance et chaleur. Des saveurs authentiques, des ingrédients de qualité et une présentation soignée vous attendent à chaque buffet. Que vous soyez amateur de cuisine locale ou adepte de plats internationaux, notre buffet généreux saura combler toutes vos envies. Sky Buffet, c'est à l'ACI 2000, au 9e étage de l'immeuble IBI Group. Pour réserver votre table ou obtenir plus d'informations sur nos services, n'hésitez pas à nous contacter au 71 92 92 31 ou au 61 92 92 31. Laissez-vous séduire par l'ambiance envoûtante du Sky Buffet, où chaque repas devient une expérience mémorable à partager. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez IBI Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.